Ti fugari fami. Ayi, o ko nali yere te suda. Ani teliya. Magu. Inye wala de ere de fugari. Ne bobo furula ne na logo mesani. Akunye to ko teliya. Nga atema mo kuma la. To mo na gaba. Ina ta zira bulu kalitisa kana mu. Bita zira bulu ya. Jana yere fa bi goyi. Ibaro. Ini ka fugara be. Ibisa zira bulu ko sebe. Ni yo tebido mi. Ne be na kuma ya ne. Chibaguru la mundu wano dala mundu te kumashi. Za. Ha? Iterigedi. Abe dugu ngona yakon. Sunja. Abe ange, abe tami. Abe dugu ngona. Ai, komi na fama na kosebe. Abe basta la. Abe. Ne be ka kuma do me. Dugu ngono. Yala tiendo wa. O kuma me. Kadara urubo. Majeko. Eto kalama. Fem bekere ka ba. Wuro bura fem bekere ka ba. Wa. Logu nata ko be dogoda. Ere jae fugare idi dabu gabu ngona. Dugu be wule nyina mo. Tigiya. Ayi. Sunje to sogo kenina. Maje. Ni ni ko informya. Maje tara yere mashu sunje la. Wala sa sunje ga furu. Sunje to songa kenina. Basi fui. Ah, doni. Ah, era dum. Tefi. Sigiyoro be. Ayi mamina kan. Nsinga teli. Me fe ka nyama furabo beledala kana nga shitulu siri. Haute bashi. Mamine. Nam. Bashi te. Alkhana ke bashi. Bamanan gote. Ko ni de nyena. Atigi bi kiaya. Oiche.
b'a f'i ye Sunjɛ ɲana dɛ wa Sunjɛ ye e ta ye wa Sunjɛ ye anw ta ye wajibi ni Sunjɛ kungo min nana ne kan k'o de kɛ a ka furuko in Maminɛ Majɛ ka ko ne b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a ban ka n'a di Sunjɛ ma yan sabula a ɲɛna alhamdulillah e yɛrɛ kan ka fo kosɛbɛ sabula kabini ne cɛ ntanya na ne ma cɛ ko hami dugu in kɔnɔ abada adamadenya ta sira fanfɛla la I y'i jɔ o bɛɛ lajɛlen jigiya kɔrɔ hali bi an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka den dilan yalasa a ka don an bɛɛ sagona da fɛ cogoya min na Maminɛ o tɛ baasi ye koyi kabi Sunjɛ fa bɛ balo la dugu in kɔnɔ yan a ma tigɛ ne la tile kelen wa n fana ma tigɛ a la wajibi ne kan k'o kɔ dilan ni bi tɛ kunun mara mara tun tɛ bulonda kelen na koyi nka bi ta maa tɛ se ka maa si den bugɔ bilen n k'o de ye mara gɛlɛya nka ni Ala sɔnna a ma n seko ye min ye nin ko in na n b'o kɛ koyi Ala sɔnna a ma Ala k'an dɛmɛ amina yarabi Ala k'an fanga se amin n bɛna n ka ɲamafura bɔ fɔlɔ baasi ye cɛ fɛ baasi tɛ Ala ka tile yɛrɛ d'a ma amina yarabi Maminɛ Ala ka dugawu minɛ ni Sunjɛ nana I bɛ ka foli fɔ a ye a b'a mɛn Ala sɔnna a ma Bajɛ a fɔ dakun tɛ ne ni nin cɛ o dakun jumɛn de Yiriba Bajɛ I fɛnɛ sa a fɔ ko maku kelen bɛ k'e kuma yɛlɛma dɛ kabi e yɛrɛ ye maku furu dɔrɔn e ka ko bɛɛ ɲagami na Bajɛ ko n'o fɔ sa a fɔ ne kuma bɛɛ a kan o don su k'i bɛ taa binkun na ne kun ko ka ca de walima maku de bɛ ka sen na ayi maku tɛ Bajɛ ko de ka ca mun ko I b'a dɔn nin waatinin na ni semiya sera ka ban ko de ka ca o ye tiɲɛ a fɔ an ka muso ye k'a ka guwa dumana bɛɛ sini bɛ taa kabako da I kan o tɛ baasi I yɛrɛ filɛ to ka di ye n'Ala sɔnna a bɛ to nsirabulu na duman ba tobi ka bila ɲɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ an b'a kɛ ten Bajɛ ne ko a fɔ e ye mun faamuya dugu in ko in na dugu ko tɛ ban koyi an ka dugu ko tɛ an k'an yɛrɛ kungo jɔ Bajɛ Allah ni mun ka i ka sabali sa n sen bɛ kɛrɛkɛ de la I y'a faamu sabali bɛ Bajɛ n'an sera so an bɛ nin kuma tɔ kɛ wa a na kɛ ka gɔni ko Bajɛ ko bi dɛ Maku Kasiya kana magana Sunjɛ u bɛ kuma dɔ fɔ I dalen no mɔgɔ min na o de b'i janfa Sunjɛ mun kelen na I ma tiɲɛ fɔ n ye Maku n tɛ k'i fosi faamu I la e ka nin kuma ninnu laɲini ye jumɛn de ye Sunjɛ e bɛ nin bɛɛ kalama mun na I ma se ka woro bɔ mɔgɔ si nɔfɛ Sunjɛ fo ne teri mun na I bɛ nin kɛ n na Sunjɛ I tun bɛ taa bɔ muso wɛrɛ de nɔfɛ muso min ne t'a dɔn bi n ye n ka danaya ta ka bɔ I kan wa n tɛna k'i fɛ tuguni e ye ne janfa Sunjɛ kabini ne furula dilan tɛ ne ni n furukɛ cɛ fosi tɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ mun ye furulabato ye n y'a kɛ e de kama mais mun na I bɛ n sara ni nin bɛɛ ye Sunjɛ mun na bi I yɔrɔ ma janya ka bɔ ne na n t'a fɛ I ka gɛrɛ n na tuguni bi kɔfɛ sabula ne ni janfa ci an tɛ se ka jɛ kɛ Maku I ka nin kɔrɔfɔ mɛn dan jɔjɔ la awɔ
Mam ne y'a fɔ ne ɲɛna wa o fana ne denmisɛnnin teri de a tɛ se ka nkalon tigɛ ne ye Sunje kana magana Mako I diminen do wagati min na I jilaja o kana k'i ka kuma wagati ye tiɲɛ do Mako dala k'a fɔ ko furu ye mɔgɔ fila de ye ni kelen ma sɔn a dɔn k'a fɔ ko o tɛ furu ye Mako nin ye ne ba ka ko kolokololen de ye ne yɛrɛ ka laɲini kisɛ kelen tɛ Mako ne b'i fɛ de sa Sunje ne kɛri fɛ kojugu ne n fa to i kama ni n ka fɛn bɛɛ to i kama e ma se ka ne sara fosi la fo ka taa woro bɔ ne denmisɛnnin teri nɔfɛ dugu kelen kɔnɔ Sunje munna n ye bɛɛ to i kama hali jɛɲɔgɔn tɛ na nin dugu in kɔnɔ munna I bɛ ne sara ni nin bɛɛ ye a dɔn k'a fɔ ni e tɛ ne tɛ kɛ muso si fɛ olu bɛɛ ye kuma kɔrɔw de ye olu si tɛ tiɲɛ kuma ye tuguni Mako n b'i deli kana maga n na I yɔrɔ ma janya na ka bɔ n ka ɲɛnamaya la Sunje n tɛ k'i fɛ tuguni Mako Mako Mamu n'a ka nanfigi den a bɛ dan ni kelen ma Mako kalo lamɛn dɛ sogo pele wulu fɔlɔ bɛ na ko a bɛ tan n ka sogo tali filɛ ban e ti kungo jɔrɔ fɔ dugu kungo bila koro fara saba jabantigi ni cɛn tɛ ne ka hɛrɛ fɛ mana hɛrɛ o hɛrɛ daminɛ mana fɛn o fɛn kɛ a bɛ n'i sɔn de o ko la a y'a ka ko bɛɛ le ɲɔgɔn na ni ko k'a diyara ne kungo dɔ b'i yɛrɛ da la o e yɛrɛ ma tile o la fɔlɔ I bɛna ko dugu kungo dugu kungo mun o bɛ ɲɛ sira jumɛn na bila koro fara Ante. Wah. Mbak. Ire. Nyina ibaka. Chere la. Ye nobo. Ima tibe. Ina kima bege itina bolo sane. Nyebe ni mina de. Nyeba la chomna. Ka juguni ni mbei. Kata klebe ngerla. Nkara mbela ka ba. Nye kon bula me. Nga iga ni yoro. Ni ma frege ne noko kwena. Yante ya. Ma bega blia. Noko godo. Mena frege noko la klebe lana. Ni tara wore la ka wuturu nya kinen so. Na so wore. Fara ni wote fenya nyoko. Yana ka do ibo de kala. Nga wore mesa. Iga bayere sa za. Awri ba donga te wanga. Hoko ni. Aiwa. Ngaza. Ni kamana ganuni.
ka sɔrɔ ma fɛn kɛ ne mun na i terikɛ ka ko kɛ Sunjɛ ka ko Sunjɛ bilama a minɛ k'a kɛ i n'a fɔ komi sɛden dala sogo a kɛlɛfisi fɔsɔ a tɛ kuma maa ye foyi a bɛ to du kɔnɔ a ma sumani a bɛ bɔ a ma sumani ne ko a ma fɛn f'i ye dɛ Jiriba Sunjɛ ka ko bɛ yɔrɔ min na bi bi in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o terikɛ de don kosɛbɛ nka ne yɛrɛ kuma sugu bɛɛ f'a ye maa min bɛ kuma i b'o dalakan sɔrɔ koyi nka maa min tɛ kuma bi ne y'a ɲininka fin k'a ɲininka jɛ a tɛ foyi fɔ ne ye ni ni maa bɛ baro kɛ a dɔw la n'a dalakan dɔw sɔrɔ k'o lamɛn o ne tɛ kuma dun nka zamana tigɛ ɲɛ o ɲɛ ma bɛɛ b'a dɔn e ni Sunjɛ bɛ cogo min kabi aw fitinin fɔ sisan k'a fɔ ko Sunjɛ tɛ kuma e ye zan ka n'i dogo na sa Jiriba min ka di i ye n tɛ ka n tugu i la Sunjɛ tɛ foyi kɛ kojuguya fa ko ne tɛ fɔ ko nin dabila wa n'i y'a ye ko ɲuman min na ayi maa tɔ la a tɔ la fɛn kɛ a bɛ se ka o kɛ cogoya min na ne tɛna se ka fɔ n ko ne bɛ n dogo i la ko la dɛ bari nka kumabalen ye kun ye jumɛn o de kelen bɛ k'an bɛɛ lajɛlen dabali ban nka a mana tigɛ ɲɛ o ɲɛ ma e ye min teri don e bɛ minɛ cogo min sɔrɔ a la an tɛ se k'o sɔrɔ a la a bantinin a tɛ kuma o fɛ k'a fɔ ko a kɛn bɛ k'a da tigɛ a la o tɛ dɛ o mana ɲininka cogo o cogo a tɛ fɛn fɔ ne yɛrɛ kuma tɛ ne yɛrɛ ma o Sunjɛ kelen bɛ k'i yɛrɛ minɛ bɛɛ la ala bakɔrɔba a tɛ ma sɔn ka kɔnɔ foyi ne yɛrɛ kɔni tɛ o nin ko in yɛrɛ e taara ne yɛrɛ minɛ nin ko in bila minɛn min kɔnɔ nka ne fana bɛ fɛ ka kuma ni e i k'a lajɛ e min y'a teri a fɛn bɛɛ ye e de a ɲa n'a tiɲɛ a bɛɛ b'e de bolo sisan i k'a lajɛ k'a nɛgɛ nɛgɛ a ka se ka dɔ f'i ye Jiriba e ni ne an bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin ko in na koyi ne y'a teri tiɲɛ don denmisɛnnin fana tɛ dɛ o ye tiɲɛ ni su ye dɔ ka kobaga la walahi a nɔgɔli bɛ taa lahara n'a m'a fɔ anw ye o ye kungo de kɛ mun b'i kan an t'a dɔn bana b'i la an t'a dɔn koyi i dun tɛ bobo ye i sabali sa e kana taa ni ko in ye o yɔrɔ in na ayiwa maa ko tɛ se ka teriya cɛ maa tɛ se ka maa da wa k'i ka mɔgɔ kɔnɔ ma fɔ mɔgɔ nka jigilatigɛ dɔw bɛ yen a ma ɲi maanifin hakili ma e min y'a teri n'i ko k'i bɛ taa dusu fɛ a ko fɛn tunnen bɛ t'i ye dɛ ayi ne kɔni ne ma dusu o ne ma dusu sabu e ka kuma in b'a yɛrɛ k'a fɔ ko e diminen don a kɔrɔ ayi e dimi tɛ i ka kuma in basi tɛ nka a lajɛ i k'a faamuya a ka taa ni ɲɔgɔn ye ayiwa basi tɛ n'ala sɔnna an b'a k'o kɛ cogo la zan an b'a kɛ ten ayiwa ne bɛ tile ɲini ala ka tile hɛrɛ ami ami ne yɛrɛ bɛ n bolo maga na fɔlɔ yanni waati dɔ cɛ i timinanja dɛ n'ala sɔnna n ye n terimuso Sanaba denmuso majɛ n y'o ɲini i ye furu la ala sago i bonya b'a la ma nin to ta ko ne bɛna dɔgɔda tile filɛ na ni ala sɔnna ne ta dun ne bɛ Sunjɛ ka ko minɛ cogo o cogo n yɛrɛ kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen bajɛ
baji bala kane sokobe na chete saka fay sunje fanjini no jiriba bala kan ngale sube ngane ba do ne ko che fora je dongodo mo ko furbe sa men ge tugo disa sunje in geleare ni kon ni bife wa ni kuma kan fɛn fɔ a si ma se ne kɔnɔ ko men yɛrɛ la ɲinɛ ko togo ma se yalima sunjɛ bɛna yafa ne ma kɔni a kɔni gɛlɛya fara a nɔgɔya kan ne bɛ taa yafa deli a fɛ ka da kan a ka di n ye Magu kabini suro me k'i ɲininka i ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna kunu e kun bɛ ka teliya ka taa tu kɔnɔ e kun bɛ ka taa mun na ye ne kɔni b'a dɔn pɛrɛ nin tɛ e zirabulu tigɛ taama se o kuma sen dɔ de bɛ yen nɔ ko zirabulu tigɛ se yan kosɛbɛ sabu ne bɛ taa zirabulu tigɛ i bɛ taama cogoya min na ka kɔrɔ o kun tɛ kunu ta ni ne kɔni b'a dɔn n'i ma dɔ bɔ keleya in na a bɛ n'i ɲɛ f'i ye ka tila k'i tulo girin ahɔn n'i y'a mɛn i bɛ keleya mɔgɔ la i b'a fɛ a man di cɛ si ye i ka muso furu cɛ wɛrɛ ka k'o kan o kuma e y'a mɛn dugu in kɔnɔ ko dɔ de bɛ ne kan wa o kuma in kan ka bɔ bɛɛ da fo e sabula i ye ne sɔrɔ bugutigiya la ne tɛna kuma jan f'i ɲɛna koyi jogojugu dogolen min b'e la kɛ i bɛ bɔ n'a hala tɛmɛ jogojugu dɔ t'e bolo k'o bange ne la e k'o bange ne la sa i k'i yɛrɛ sɔrɔ walayi ne ma nimisa ko la k'e ka furu bɔ diɲɛ kɔnɔ Maje. Ko nage kunkɔrɔta ye koyi. Ko jumɛn? Ma kun furula dɔrɔn hali o ma kalo wɔɔrɔ bɔ e yɛrɛ filɛ ka kɛ kɔɲɔmuso kurakurani ye nin. Ma k'a ye fɔlɔ dɛ. Nka an bɛ nin bɛɛ la ne ta jɔrɔ de bi ne la. E ta jɔrɔ? Mama, fɛn min e ta jɔrɔ tɛ ne la. Ni na kɛ sababu ye zan ka sɛbɛ kɛ. I ye tiɲɛ fɔ. Ni yɛrɛ ye kunkɔrɔta ba de an ka sɛrɛ ma. An ka sɛrɛ tɔ fosi tɛ dugu kɔnɔ bilen. Nka an bɛ nin bɛɛ la i ka cɛ ta jɔrɔ de bi ne la. Sunjɛ kɛ. Sunjɛ i kana suru la yɛrɛ wa i b'i hakilina tigɛ u la ni Sunjɛ ba ye ko o ko fɔ o b'o de kɛ hali ni Sunjɛ ma sɔn n'a ba sɔnna a bɛ kɛ wa Sunjɛ bɛ tila ka sɔn ne ma tuguni dɛ. Mamu y'a dɔn ne ye kankari da ye ko o ko t'i ɲɛ sira la ka n'i da don a la bi ta kɔ bi ta ɲɛ ni ne y'i da ye ne Sunjɛ ka ko la a bɛ bɔ i ye minɛn fɛrɛ nin na n'an figi. Na ka taa bani na ka taa. I y'a mɛn mɔgɔw bɛ foro la bi damakɛlaw mɔgɔ kelen tɛ dɛ an caman de bɛ tile bi i bɛ caman fara balo ta kan o tuma ni dumuni mɔna i bɛ taa ni dumuni foro la. e ma kɛ ayi ma kuma fɔlɔ yɛrɛ ka dɔ fara balo ta kan n y'o mɛn nka
ka taa n'a ye furu la e tɛ se k'o kɛ ka sa ne man kɛnɛ bi Magu depuis nana anw de bɛ bɔ furu la don o don ka na dumuni kɛ so bi dɔɔnin kelen na ko ci bolo bɛ fɛ yen k'i ka taa ni dumuni ye furu la ko k'e tɛ taa n'o k'e man kɛnɛ ne tɛ se Bajɛ i da ta nana koyi ni to kelen tɛ Magu bɛ taa n'a ye koyi Magu i t'i miiri anw tɛ se ka taa an ta kɛ furu la ka tila la k'an bɛ ta kɛ koyi o tɛ ɲa dɛ nakun wɛrɛ t'i la fɛn min kɔ i b'a kɛ o diyagoya de e fana o y'a kuma sugu jumɛn ye ne ni min cɛ ban ka kuma la o y'an ka kuma de i b'i i da ta ka b'u la i tulo bɛ na Magu ni maa kan ka nin kuma fɔ ne de kan ka kuma fɔ o ye mana na kan ye da n b'a fɔ hali sini ni t'i nakun dɔn n bɛ nakun yira i la mɔgɔ lankolon bilalen i taa ni to ye dɛ n bɛ taa ni so de ka na n'a y'i ja n'a jatara a to yen e ka sabali sabali e bɛna min kɛ nɛgɛ de yan i bɛ ka jama an ka taa e de bɛ ka jama i bɛ ka jama e de bɛ ka jama Zan i bɛ ka jama e ni i jama ni tɛ koyi i y'a masɔrɔ de e nakun tɛ fɛn ɲɛna e y'o sɔrɔ ne la Zan wa i pɔriɲɔn i tɛ se k'o bɔ ne Zan an ka taa n ma na ye Bajɛ fɛn min ta ye o tɛ ɲɛ koyi an k'o fɔ ɲɔgɔn ye ni cɛ ni fɛn su n'a ta nakun ta an b'a nakun yira la koyi n b'a dɔn an ka taa furu la an ka taa furu Magu ni dumuni mɔna taa ni dumuni ye furu la i y'a mɛn ka taa n'a ye ni cɛ b'i la dɛ i cɛ de y'i ta n m'o de f'i ɲɛna n'o fɔ ma k'i ye i cɛ de y'i ta i cɛ tɛ ne ye dɛ ni ne sara bi ala k'an na ci ni ne sara ne cɛ tɛ yen Zan de b'i a ma se i k'o fɔ n'i ma se ka taa ni dumuni ye furu la dumuni sigi ani dumuni kɛ waati sera an yɛrɛ bɛ na an ka dumuni o ka d'aw la dɛ o ka d'aw la o su dɛ to tɛ o n bɛ taa n'aw yɛrɛ de dugu sago ninnu aw nege foyi tɛ ne la ne cɛ tɛ yen n'e bɛ ne ŋaniya dɔn bi a ko bɛɛ bɛ ban a ka ne kɔnɔ Sunjɛ ne ɲɛ bɛ ko la wa n sɔn min bɛ ko dɔ fana e kɔni t'a fɔ k'i bamuso muso min ka d'i ma k'i fɛ ka ban Sunjɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka maakɔrɔw u bɛ fɛn min kɛ u b'a ɲɛɲini fɔlɔ de u b'a ɲɛɲini k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ u ka ko n'a bɛ taa wa u b'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn fɛnɛ u ka hɛrɛ b'a la u bɛ n'u ka hɛrɛ t'a la u b'u bɛɛ ɲini k'o ɲɛdɔn i kana sɔn ka ban sɔn dimi ma o b'a to i ka musokɔrɔba bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ wa i bɛ don n'a ye i bɛ don a jigiya kɔrɔ fɛnɛ nka n'i nana ban nin fɛnɛ ma Sunjɛ kuma sulu ka bon dɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko i ka ɲɛta b'o de la sabula u b'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ dɔn n m'a fɔ i tɛ muso wɛrɛ ta dɛ nka nin kelen kana ban ma sabu sɛba tɛ fɛn yɛrɛ ka bila a den kɔrɔ Minɔgɔ Yiriba ani ka kɔrɔfɔ diyara n ye fala dɔgɔmanin tɛ yen fa bɛɛ ye fa ye o ye faya jɔyɔrɔ dɔ Yiriba f'i ka da la k'a fɔ ko furu ye ni mɔgɔ fila de sɛnɛ o siratigɛ la ne ma ban fosi ma fɔlɔ du in kɔnɔ ni fɛn o fɛn fɔra ne ni ne kan ka kɛ ne b'a kɛ ka d'a kan ne ka kɛta de nka walasa an kana nimisa yalasa mɔgɔ si kana dusukasi sɔrɔ ne tɛ den fɛ fiyewu ne furuɲɔgɔn tɛ hali fitinin sabula a ko man di n ye a ko man di ye bi a ko man di ye sini mɔgɔ min dun n'a ko man di ye n'i y'a ta ka don i fɛ yen nafa fosi t'a furu la tɔɔrɔ ni ɲani ni don o don kuma caman kɔ ɲani a ka s'o ma a ka dabila siɲɛ kelen
o de ɲɔgɔn tɛ ne ye n ka muso furuta jɛ ka ban wa ne b'a dɔn ni o tɛ abada muso wɛrɛ tɛ si ne kɔfɛ cɛ bɛ den nka komi ne hakili tɛ sisan Maje. Ni. Ai. Nani maje mai dan sana. Ko maje ne ko wuri do. Jaji. Maje. Nam. Jaiti horone. Iti horon. Iti horon je nyoyi. Ni ra toro mina fie tu kam na ire maje. Bi. Njigila msiani lali. Maje ne ni ne tiɲɛ ni ne ma fili ni ne ma ɲinɛ ni ne sunjogo kuma daminɛ majɛ e de b'a fɔ kana sɔn sunjɛ la a bɛ ta jaa e yɛrɛ ɲɛ b'o la i ma maloya dugu in kɔnɔ ka maloya mun na a diyara n ye i ni ce i ni baraji ala k'i sara i kɛwale la ja mɔgɔ bɛ se k'i to furu wɛrɛ la ka furu wɛrɛ tiɲɛ kɛnɛ ma ne tun t'o kalama wa mana kan fɔ a nege tɛ ne na dɛ wa n tɛ jɔ ko n b'a lamɛn yɛrɛ Maku a nege bɛ jɔn na e de ma ne lajɔ a ne m'i lajɔ e de ne lajɔ e ka t'i ka sira fɛ n'a sɔrɔ ko sunjɛ kun ko bɛ yen e kun tɛ taa furu wɛrɛ la e kun bɛ furu min na kɛ e kun tɛ don o da fɛ sunjɛ ko kun t'i ye o bɛɛ ni sunjɛ de dɔ dugu in kɔnɔ yan kabini an ka dɔgɔ munna i ma furu a ma n'a ma ɲɛ i bɛ furu wɛrɛ la i ni bɔ sunjɛ kan n bɛ mun f'i ɲɛna kangardago kelen ni m'i ni bɔ sunjɛ kan ne magu ne b'i ni tigɛ yan ja dɛrɛ ha mɔgɔ faga Maku ayi fɛn min ne tɛ jigin e la Maku ne bɛ jigin sunjɛ de la sunjɛ min dɛsɛlen don k'a ni bɔ e kan kɛ ne bɛ jigin sunjɛ de la ne ka taa n ci la ne yɛrɛ tɔrɔ kun min na ne ye n jɔ ka Maku la sisan i b'a kalama k'an ka sɛbɛn bɛɛ furu la k'a tugura ni kelen ye sunjɛ ye woro bɔ majɛ nɔfɛ yan ka kanu san joli n'i y'a dɔn k'i tɛna ne furu ne labila ne furubagaw kana tɛmɛ ne kan mamu e k'i sabali k'i bolo bɛ dusu la a ko tɛ taa tɛ koyi e b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ ni muso n'aw jɛra ɲɔgɔn ye e furuko bɛ ne kun e b'a dɔn ne kun tɛ furu ne kun tɛ ka kanu kuma f'i ye ka d'a kan ne bɛ kanu min fɔ a bɛ n dusukun de la nka hali sisan n'an ko k'an ka kɔɲɔ kɛ walasa kɔɲɔ ka diya fo ne ka labɛn kɛ n'i ye kɔɲɔ jalen ka diya jama ka nisɔndiya e hakili la ko jɔn de b'a kɛ k'o bɛ cɛ de bolo n'i y'a girin a laban i bɛ kumasuru sɔrɔ a la walima i bɛ don da fɛ da min ye dajugu ye n'o dun kɛra o kɔlɔlɔ ma nɔgɔ dɛ bari an ka taa ni ko dɔɔnin sa wa i b'a dɔn ne t'i labila mɔgɔ si i ka di n ye di janfa walayi n y'a mɛn ne ko ten tɛ ka ne ta sunjɛ ninnu ta nin fɛ koyi sunjɛ ninnu ta nin tɛ ko sigilen o tɛ ko sigilen fɔlɔ dɛ e sunjɛ mɔgɔ min b'a la k'a tɛ denni fɛ o e ko k'o labana fɔlɔ o t'a la dɛ ko bɛɛ bɛ furu kɔnɔ furu dan y'a ma kɛ de mamu kana i fɛnkɛ ninnu ka ko kan sa n y'a mɛn kana maa lamɛn na i ye mɔgɔ lamɛn dɔrɔn ko bɛɛ bɛ tiɲɛ i y'a mɛn kana maa lamɛn sa an bɛ bakɔlɛya fɛ awɔ
de ka fisa ni maa fili sugu ma i bɛ ka sugu wɛrɛ ye dɛ baasi tɛ ŋunu kan bɛ dugu kɔnɔ ko e bɛna kɛ ne muso ye wa e yɛrɛ bɛ ka ci lase mɔgɔw ma majɛ a dɔn k'a fɔ fo ka diɲɛ wuli e tɛ kɛ ne foyi ye wa n bɛ min f'i ɲɛna fo ka taa fɔ ko diɲɛ wulila e tɛ don anw fɛ yen k'i bɛ ka don ne de kama n m'a fɔ i tɛ furu ye dɛ i bɛ se ka taa furu cɛ wɛrɛ ma nka ne de tɛ ne Sunjɛ de tɛ bi taa kɔ bi taa ɲɛ n'i y'a mɛn mɔgɔ mɔgɔ da k'i majɛ de y'a fɔ ko ne bɛ nin furu walima ko ne woro bɔ yen nɔ n b'i ten ci ɲɛ kan o y'a dɔnbali ye. Sunjɛ o y'i ta ye i bɛna kɛ ne cɛ de wa ne tɛ cɛ wɛrɛ fosi dɔn ni e kɔ ne bɛ tɛmɛ kɛ nka a jaabi ye ne bɛ furu in ma a ma diya i ye ne bɛ sigi. fa de bɛ e la n'a fɔra e ɲɛna ko ne Sunjɛ b'e ta ka mako to yen o tɛ kɛ fo ka diɲɛ wuli mako kunkolo tɛ muso muso kan da la ne t'i fɛ a nana ne filɛ n ka bi ko yan na joliman ko sugan tɛrɛ Cɛ bajɛ foli tɛ ma sɔrɔ bi ta na koyi Sunjɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔw bɛnnen tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sigi la n'a fɔra e ni ne gunnen no ɲɔgɔn kan ka n'a ye ko ko dɔw bɛ yen ko bɛ ka tɛmɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ Sunjɛ hɔrɔnya la o ma ɲi an ɲɔgɔn cɛ dɛ ni ko b'u cogo la aw ka du n'anw ka du a bɛɛ gaba kelen e ma miiri o si la e dilan ko dugumɔgɔ bɛ taa kalama de bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko e ni makun bɛ ɲɔgɔn fɛ e kan k'o kɛ ne la i tɛ miiri i ma tasi bɛɛ kan ka nin kɛ ne la dugu in kɔnɔ fɔ e ka jɔlen filɛ ko jɔ jani bajɛ ne ye bonya dɛ don kelen n'a da kelen ne taama se ma dugu kɔnɔ nin bɛɛ kɔfɛ ye ne bonya i bɛ muso ka su ni tile k'i ye bonya o bonya bɔra min ye n bonya dɛ i ye n bonya cogo di i bɛ muso ka k'i ye n bonya bajɛ n y'a ɲini i fɛ i ko ko ni kow taara u tagacogo la k'an ye gaba kelen ye wa i ka sabali i ka du to o gaba kelenya la kana mɔgɔw ka kuma minɛ k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ kɛlɛ n'a ye k'a sɔrɔ i ɲɛ ma d'a kan n'i ma sabali i b'i tigɛ su i yɛrɛ ɲɛ la Sunjɛ kanu mɛnenba ye tile 3 ye dɛ i mana dogo cogo o cogo a mɛnenba ye tile 3 ye i bɛ muso kan m'o kuma f'i ɲɛna k'i bɛ n bonya n'i bɛ mɔgɔ muso kan o y'o bonyalen ka tila k'i jɔ n fɛ ka manamanakan fɔ i ɲɛna nka e tɛ o makun de don i bɛ nin kɛ dumuni na k'a di i cɛ ma n'a ye nin dun a bɛ diɲɛ to n'o kɛra an bɛ fɛ